tuma min nata tigi ye ɲininkali tɛ ko an bɛ wasiya kan juman kɛ ale ye tuma min ale ye sunna ta a ye gɛlɛya sɔrɔ a fa fanfɛla la hali a tun bɛ bitigi min kɔnɔ a fa y'a labɔ a ka bitigi kɔnɔ ko parce que a ye sunna ta an bɛ wasiya kan min fɔ a ye ala yɛrɛ ye wasiya kan min fɔ sura kɔnɔ sura min kalanni na a ka surun mais maana la ka maana ka dugu o sura in ciden yɛrɛ ka sɛbɛw n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la u ye ɲɔgɔn fɔ u jɔra ɲɔgɔn kan u bɛ sigira ɲɔgɔn kan n'u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ kelen ɲamariya i ka sura in kala pour a ka k'u ma wajibi ye ani wasiya kan sani u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ o mɔgɔ ye nin sunna ta n'i bɛ gɛlɛya la wasiya kan in bɛ ka taa bɛɛ ma mɔgɔ kelen tɛ parce que nin sunna min filɛ nin ye ani nin nana de koyi depuis galɛ ciden yɛrɛ ka sɛbɛw tuma min tugura a kɔ ka nin diina ta ciden nɔfɛ u ye degun ni lajaba sugu bɛɛ de da u kan fo ciden kuma degun min b'u kan tant que a gɛlɛyar'u kan a k'u ka hijira kɛ u ka taa habasa ale ye masakɛ dɔ ka kibaruya mɛn silama tɛ dɛ kafiri de don mais mɔgɔ tɛ tɔɲɔ a bolo u ka taa lafiya ye ka t'u kun dogo ye fɔlɔ sani ala yɛrɛ ka min latigɛ o kɛra ciden yɛrɛ ka sɛbɛw ye ciden yɛrɛ tuma min a ye nin diina ta sani a ka ta maka olu de tun k'a ma muhamadul amin u b'a dɔn yɔrɔ dɔn u b'a bɔ yɔrɔ dɔn u b'a jogo dɔn u b'a ka danaya dɔn mais tuma min ni nin tawhidi weleli nana maka alikaba min ye hɔrɔma yɔrɔ ye ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan yɔrɔ tangale ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan yɔrɔ min ni mɔgɔ b'a kɔrɔ ni hakilisigi b'i la ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan ciden sujudutɔ o yɔrɔ la jahiliw y'a ye a sujudira a bɛ salli ala ye u ko ɲɔgɔn ma karisa ka ɲaamɛ jiginna den bɔra foroko min kɔnɔ a n'a ka ɲama na ji salaka n'a fɛnw jɔn bɛ se ka taa ta ka na n'a ye dɔ taara ta u y'a fili ciden kan a sujudutɔ a dɛsɛra ka wuli mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ ciden na fana ko i b'a ɲɔni ka bɔ a kan fo a denmuso fatumata u y'a sɔrɔ fitini bɛɛ fatumata de gɛrɛla la k'u ɲɔni ka bɔ a kan ciden ka se ka wuli fo u bɛ yɛlɛ ka talon talon tuma min ciden wulila ka dangali damina de dɔrɔn u siranna u y'u da de parce que u b'a ka dangali dɔn o sura in ye jumɛn ye wali asri inna li insana lafi khusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri ni sura kunu ala kalna ni wagati de folo jiya yere wagati de hada maden kelen kele si hakkeni min diri ma jiya kono fendeni te kana tilunke kenai ni ala kalna ni hada maden jiya ka wagati ni ala kalna ni wagati o bayira hada maden si kana tilunke ni ika wagati dina tawhidi be yurumi anyini kake sunna be yurumi anyini kake la jaba ni tora dari kai ka munyo wagati te ko denia kana tinya ibolo fula akana tinya ibolo bidiala akana tinya ibolo shirikula de akana tinya ibolo haramu kola ijanto ala wada to la kalna wal asri akon kalna ni wagati innal insana la fi qusri ako hada madem bebe perdi de kono ikera musoye ikera cheyo demiseni do makorobado nafulo tigido joyoroba tigido fantando wa ala ko be perdi lendo hada madembe o ko fi ala nana istisnawo ke kam mugo nani ka fennani jogo nani mankutu nani no sabatira mugo minna e bora jiya ka perdina o folo e munye illa allazina amanu fonni mugo munu limanani alay limaniya haqiqa kele fulanna wa amilu salihati utuye bara nyuma ke bara min kadisila alay abenna ciden ka sunnam sabanna wa tawasaw bil haqq uye nyugo nyamara ni tinyai ninde alatay ninde ciden tay ninde sunnaye ninde tawhide anka ninde ke ninye shirkude ninye bidiyade ninye haramude anka nintoy wa tawasaw bil haqq
iye ñogo ñamarani ñe sabanna nanina watawasaw bisabri uye ñogo waso ñogo na ka ñogo ñamarani sabali fanay an fule ka nin tawhidi minta an fule nambe bara ñuma munun ke an ka bara ka be ciiden ka sunnama an fule ñogo ñamarani minna yen nin ka yen nin bila tora bala de tora min bala an ka sabara koro watawasaw bisabri iye ñogo ñamarani sabori Sheikh Muhammad ibn Wahab an temena nunu na ka kitabu kono ako hada maden fule ako ewa ko damado lu wajibra hada maden ka iko do o yemunye al ilm huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu rasuli wa ma'rifatu din al-islam bil adilla ako ko fulu mu ako ko nani nyugo nan wajibra hada maden ka fulu yemunye ala do doni ye jumaye akoy tigi ala do iki ka dina do iki ka nabi nyuma do ni dalilay nin te folo yewa doni fulana al amalum bihi ni ala do iye dina do iye ciden do barake na yede sabana wa dawatu ilay ikad mugo wele kanama iye ciwe min do mugo wele kanama nanina wa sabaru ala ajafi woleli tora min bi soro woleli kama ika sabari o tora koro ika sabani tora in koro donc ambe washa kam min fo ale kelente de nin de gube mugo chaman de kanka jamana kono parce que dina tumbeya me dina min na tumbe anka farafin jamana kono nya fo chogma amana na chogo nyumana dina nana kunde ka anka jamana kono amana ni tauhidi amana ni sunna o ko fe sunna nana sunna fana nale mo donna la me sunna sugu min fana nana afamura mo bolo o bafo ebe sunna kono bolo be mina bombo su be bila muso be hijabu bolo be mina kasalli no minya aqida munun fana bake kafo mo ye sisa aqidatu ahli sunna wal jamaa ala manhaj salafu salo o fana tunto fana kono o bafo sunna dro me sunna mo o ka sunna jolembe aqida u dode ka o ye jumaye o fana kalantunte jamana in kono o de ato sunna kitabu do tunte dolente jamana kono nu be kala misali la sarahu sunna li bari bahari misali la aqidatu tahawi munum be e wa sunna mo yere ka aqida fo nin ko min fulani ne ani sunna beta nin ko min fulani ne ani sunna teta nin ko min fulani ni ba ko ni ba ke be sunna la nin ko min fulani ne ni ba ko ni ba ke ite sunna lo fana tunte yawo sunna be dro ba ko sunna dura alquran wa sunna qur'ana ne ci den ka hadisa duran ka barake nay me ahli sunna wal jamaa ka aqida wu yejuma wu aqida sugu jumon be nu du la ibe aqida ahli sunna wal jamaa ka aqida sugu jumon be nu tu ka ita aqida ahli sunna wal jamaa ka o fana tumtoye bo sis alhamdulillah fana nana kafara fenka o fana nana kafara ka fu alquran wa sunna ala fahmu salafu salih ube alquran wa sunna ala manhaj salafu salih nin fana ye sunna mo chaman korona fili ko nana ni ko kurai sunna fana la ay nun tumbe sunna kono da tumma she andema atun kalama do yande suno fana be sunna inde kono donc o fana nale geleya nana o fala nana ni geleya wore hada madonka donc mugo min sisa mugo tobe sunna min kan ni e fana nana sunna famu ka aqida do fama kono ka hakilina do famu ko nunu be nya sunna kono ka hakilina do famu aqida kitabu kono sunna kila ko nunu tenya kono e fana ko be barake no yo sisa e fana be geleya soro e ka geleya soro e munye kafiru te koy e ka geleya soro e munye bid'a mo yere te koy e ka geleya soro e munye silama simpulu te e ka geleya soro yere bi soro ka bo munu yere bu dambe ka ta sunna ma yaro ka gele kosobe o ka gele kosobe o sugude donc doni ke baw ko sunna mo ko bid'a mo ko ya ahlal ahwai istarahu nin ko nane fara bid'a mo fana ko awla fiara u nyogobe u yerebe nyogonna allah fiara u yerebe nyogonna
sunna mo yere fule ka nyona sunna mo nani sunna mo yere fule ka nyona sunna mo lagosi ahli li bida yistarahu ninna ne bida mo fana la fira nyere be nyogorna ni fana fitna wore ne gela wore donc ambe hatagiya sabali kaso ambolo donc ni mo mi nye sunnata haqiqa la manhaj salafu salih shikatala kabila kono shikatala jamana kono shikatala yika bangi bago bolo alama famu di min ka bangi bago ma geleya be so ala me wajibi ja ko ambe sabali o gere ya korode lugmana yode fo denye ya bunayya aqimus salat wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka akunde sallinati a chogola mugo nyamara ni nyumay mugo fotowe ka bo jugmama mende ni eko ka ke nyamara yikela ni balili kela tora bi sorode ne kana bilade ibe sabali tora inde koro wasbir ala ma asabaka donc ambi ala deli mugo ko tawhid mugo ko sunna ala kan noya kanu beye ka boda ka anna beye o man yattaqillah yaj'al lahu maghraja wa yarjuhu min haythu la yahtasibu ni mugo sirana ala nye ibe degu la ala be boda kiye ala bi garjage yoro la yireta miri ka garjage be bo yoro mi o man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra ni mugo sirana ala nye ala be noya kiye ka kola awa atumo kelen kade musom min yin ni tawhid ni sunna ni hijabu ta nyema ka kabila la idegulendo tora bika degu bika demiseni min ni kamale ni fonnan kay min yin nin tawhid ta ni sunnata ko fonne ka barake ciden ka bara cogodela nekin ka muso mara ciden ka mara cogodela nekin ka dew mara silame sariya ka adabu cogodela geleya bi bolo ini fache geleya bi bolo ini bache geleya bi bolo ini singite geleya bi bolo ini ka kabila mogoche me mimba nye sabati ani sabali ayaw bisukun klasi aka sabali tora ba awsoro aka sabali tora imbe kor wali aqibatu lil muttaqin mo sabati ray isabarila ko laban ko nyuma abidi Allah ya saranya mo Allah ya saranya bawdema Allah ka sabati kanye ka dusun kala se kanye ka ko laban ko nyuma ko kantaye